Aw bisimila don kibaru kan Kanta Media jasiraw kan ka fo lase maliden bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye araba ye Sɛtanburu kalo tile 3 san 2025 don kibaru waati a sera bakuruba fɔla a ma ladonna k'a fɔ minisiriso min ka ca ɲɛsinnen bɛ diinɛ kɔɲɛ ɲɛbɔli ma ni a maɲɛma ye Dr Mamadu Kɔnɛ san 5 kɔnɔna na u ye baaraba minnu kɛ kunnafoni mina ɲɛfɔli kɛ a la. Minisiriso min ka ca ɲɛsinnen bɛ an ka dugu jukɔrɔ nafa sɔrɔli ma n'an k'a ma ko ministre de la mine, o minisiriso in san 5 kɔnɔna na olu ye baaraba minnu kɛ kunnafoni mina ɲɛfɔli kɛ a la. Kalanbila kalo 3 kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ kalandenw bɛ kalan dɔ bila sen kan an ko min ma cours de vacances kunnafoni mina ɲɛfɔli kɛ o la. Kɛnɛya nasiraw la a ma ladonna k'a fɔ jolici bana ale kunnafoni mina ɲɛfɔli kɛ a la. A balima ninnu de ye kunnafoni ye minnu mina lasa balimakɛ Abdulaye Kanta fɛ Kanta Media jasiraw kan aw bisimila. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do. O fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Umra spécial o labɛnnen don aw ye Agence Kuba Voyage fɛ wagati bɛɛ lajɛlen na araba n'o bɛnna octokalo o tile 20 ma san 2025 Kuba Voyage ka umra kɔnfa filanan olu bɔra Bamakɔ ya k'u kunda Medine kan olu ka segini o bolodalen don ka bɛn octokalo o tile 31 ma san 2025 Agence Kuba Voyage a ka umraw a tɛ kɔtigɛ wagati bɛɛ lajɛlen na a kana ɲina Sɛtanburu kalo o tile fɔlɔ u ka kɔnfa sabanan o bɛ bɔ yan o bɛ segin a tile 11 san 2025 Kuba Voyage fɛ ni umra spécial ba in a y'a jija aw ye nka yala Kuba Voyage. Kunnafoni daminɛna a ma ladonna k'a fɔ minisiriso min ka ca ɲɛsinnen bɛ diinɛ kɔɲɛ ɲɛnabɔli ma ni a maɲɛma ye Dr Mamadu Kɔnɛ ye ni minisiriso in san 5 in kɔnɔna na u ye baaraba minnu kɛ a la kumabaw an ka jɛ k'an kulomada olu nɔ. Ni san 5 laban in kɔnɔna na diinɛ bato ani ladalako minisiri sera k'a cɛsiri diinɛmɔgɔw ni ladalatigiw ka se ka lafiya sɔrɔ u ka batokɛyɔrɔw la ani ka an ka alimamu dɔw bila ka taa Maroku ka taa dɔ fara olu ka kalan kan ani ka hiji labɛnw koɲɛw labɛn ka ɲɛ san damadɔ in kɔnɔ ka hakilina juguw kɛlɛ ka bɔ diinɛw kɔnɔ ani ka minisiriso bolofaraw sigi Malaburu 14 na diinɛ bato ani ladalako minisiri ye taabolo 10 labɛn diinɛ nunu labɔtuko waleyaliko ɲuman na mɔgɔw ka se
ka u ka diinɛ baaraw kɛ u fɛrɛ ma lafiya ni bɛn nali ye diinɛ ani ladala ko kɛnɛw kan. A ye baara dɔw kɛ o kow la. O dɔ ye sigikafɔ kɛnɛw sigili ye diinɛmɔgɔw ni ladalamɔgɔw u ni u ka jɛgulutɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. A ye fɔkabɛn nati misiri dɔw la Bamako ani marabolo dɔw kɔnɔ ka sena tolanci fɛnɛ kɛnɛ sigi Sigaso furancɛla fanga tɔgɔ la. Dɛmɛ sira kan k'a ɲɛsin diinɛ tigilamɔgɔw ma batokɛyɔrɔ dɔw jɔra ani ka dɔw labɛn u ye. O ɲɔgɔnnaw kɛra kerecɛnw ye Kita ani Bamako la GPM la. Masɛriw ka yɔrɔ labɛnna Kita. Minan bilala misiri dɔw kɔnɔ Bamako, Sigaso, Seku ani Buguni ani alikuranɛ kalanyɔrɔ dɔw fɛnɛ na. Balo ni fini dira dɛsɛbagatɔ dɔw fɛnɛ ma seliw kɔnɔna na. Balo dɔw bilala diinɛ tigilamɔgɔ ka bolo kan. Diinɛ ni ladalamɔgɔ dɔw ka furakɛli musaka tara diinɛ bato ani ladalako minisiriso fɛ. Diinɛmɔgɔ dɔw kalanna fɔka bɛn na ani misiri bato kɛyɔrɔw kɛnɛw labɛnni kama Bamako ani marabolo dɔw kɔnɔ. K'a ta san 2002 kana bila san 2025 la ka ijidenw lafiya tako ɲuman ani segunko ɲuman na misiri ye a jɔyɔrɔ fa o la kosɛbɛ ani ka ijidenw kalan iji kɛcogo ɲuman na yani iji don cɛ. Ɲinɛ kɛra a siɲɛ fɔlɔ ye kerecɛn katolikiw be iji kɛ Kita yɔrɔ mun na jamana minisiri ɲɛmɔgɔba ka ye o kɛnɛ kan. Labɛn dɔw sigira sen kan tɛnɛma ko waleya minnu be kɛ ka diinɛmɔgɔw sɛgɛrɛ u sigiyɔrɔw la ka diinɛmɔgɔw ni musow ani denmisɛnw lakana o kalan ni o fɛɛrɛw kɛli la m'u labɛnna Bamako ani marabolo dɔw la ka doɲawale kɛlɛ o kɛnɛ belebele sigira Kulukoro, Kayi ani Segu. O baara fɛnɛ labɛnna diinɛ bato ani ladalako minisiriso fɛ. San 5 in kɔnɔna na gwɛlɛya minnu sɔrɔla o bɛ tali kɛ lakanako, musakako, sɛbɛnkow ani wajuli kɛcogow kan ani diinɛmɔgɔw sen donni politiki la. Waati nataw la fɛɛrɛw bɛna sigi sen kan diinɛ ni bato kɛcogo ɲumanw kan. Kalanyɔrɔ bɛna bila sen kan mun bɛ diinɛmɔgɔw hakilinaw jo ka bɛn ni diinɛ baaraw ye. Kɛnɛw bɛna sigi sen kan diinɛmɔgɔw bɛɛ bɛ u yɛrɛ ye kɛnɛ mun kɔnɔ kɛka baara ani bolodiɲɔgɔnma kɔnɔ. Minisiriso min ka ca ɲɛsinnen bɛ dugujukɔrɔ nafa bɔliw ma nin minisiriso in san 5 kɔnɔna na u fana ye baaraba minnu kɛ an ka jɛ k'an kulomada olu nɔ. Ministère des Mines ye minisiriso ye min ka baara ɲɛsinnen don dugujukɔrɔ nafolomafɛnw, sanu, tajiw ani fɛn caman wɛrɛ olu ɲinini ma k'u lakodɔn, k'u labaara ani k'u don ba la yasa u nafa ka se jamana ma. An ka sanu nafa bɔyɔrɔ usine min ka kan ka jɔ sen no. An ka jamana ɲɛmɔgɔ Général d'Armée Assimi Goïta a y'a gabakuru fɔlɔ da juin kalo tile 16 2025 san. A baara bɛ ka waleya Mali ani Russie Fédération ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔ. Sanu tɔni 200 de bɛ labaara a kɔnɔ san 1 kɔnɔ. Jamanadenw ka laɲini sabatili hukumu kɔnɔ dugujukɔrɔ nafolomafɛnko la gafe kura dilanna n'o ye code minier ye. O kɔnɔna na bɛnkan kɛra jamana ɲɛmɔgɔw n'u baarakɛɲɔgɔnw cɛ bɛnkan minnu bɛ na ni yɛlɛmaba ye sɔrɔ hukumu kɔnɔ. Camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Général d'Armée Assimi Goïta ka fɔ la ko musaka minnu bɛ sɔrɔ dugujukɔrɔ nafolomafɛnw feerelen kɔfɛ ko nafolow bɛ tɛmɛ an ka bangiw fɛ k'o b'a to fɛn caman waleyali bɛ nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ k'o b'a to fana jagokɛlaw bɛ se ka baara caman kɛ. Sariya wɛrɛ tara min b'a to fɛn fɛn bɛ bɔ min kɔnɔ n'a minɛnw bɛ sɔrɔ an fɛ yan o koɲaw ka to an ka magobatigiw bolo. San 2024 kɛra san ye dugujukɔrɔ nafolomafɛnw o tɔgɔla minisiriso ye baaraba kɛ san min kɔnɔ u y'a bolo da ka sanu min bɔ 2024 san kɔnɔ o ye tɔni 57 n'a kunkanfɛn ye min sera ka bɔ o ye tɔni 54 a n'a kunkanfɛn ye. Koba wɛrɛ kɛra dugujukɔrɔ nafolomafɛn minisiriso fɛ 2024 san kɔnɔ. Gulaminal ni com o min kolomu karila o kɛra camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ fɛ Général d'Armée Assimi Goïta décembre kalo tɛmɛlen. Fɛn min ye dugujukɔrɔ nafolomafɛnw ɲinini a n'u labaarali kulu ye Sorɛn Mali n'a dayɛlɛli ko kuma ye mɔgɔw jigi sigi o baaraw bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni. A ɲɛmɔgɔba o bɛ cɛsiri bɛɛ lajɛlen na yasa ka morila yatela ani tasiga minnu baaraw lawuli ani ka ntahaka n'o bɛ Gawo mara la k'o dugujukɔrɔ nafolomafɛnw bɔ. Baara wɛrɛ min waleyali bɛ dugujukɔrɔ nafolomafɛnw tɔgɔla kulu Sorɛn Mali nin kan o ye a fɛn minnu bɛ ka bɔ mɔgɔ minnu fɛ n'u tɛ ka a kɛ sariya kɔnɔ olu kɛlɛli ye caman kɛra o la. Baara wɛrɛw bolo dalen don a minisiriso bolo o dɔw ye dugujukɔrɔ nafolomafɛnw bɛ ka bɔ mɔgɔ minnu fɛ n'u tɛ ka kɛ sariya kɔnɔ
ka cakɛda dayɛlɛ min b'olu kɛlɛ ani cakɛda wɛrɛ min bɛ dugu jukɔrɔ nafolomafɛnw bɔli taabolo sinsin minisiriso k'u b'u ni rusi jamana cɛ o baaraɲɔgɔnya sinsin AES jamana tɔw n'o ye Burkina Faso ni Niger ye k'u n'olu fana bɛna u cɛ baarakɛ ɲɔgɔnya sinsin dugu jukɔrɔ nafolomafɛnw ko la baara laban min bolodalen b'u bolo o ye dugu jukɔrɔ nafolomafɛnw olu kalani so o dayɛlɛli ye kalo 9 kalan kɛlen kɔfɛ denmisɛnw fɛ kalo 3 bɔɲɔnko u b'o kɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la o kalo 3 in kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ denmansa dɔw bɛ yen u bɛ denw bila kalan na n'o ye cours de vacances ni ko o kɔfɔ maa dɔw y'u hakilina di ka sanga nin ko in ma ani ka fara kalandenw kan an ka jɛ k'an kulomada o seeraw nɔ kalanbila waati dabɔra sɛgɛnnafiɲɛbɔ de kama ka ɲɛsin kalandenw na kalo 9 solikawuli ni timinandiya kɔfɛ kalo 3 min bɛ di o waati la kalanden dɔw bɛ tɛmɛ kalan fɛ halisa jɔnniw de b'o kɛ a kɛkun ye mun ye an parents bɛ fɛ an ka kalan de kɛ o de y'a to u nana an inscrit cours de vacances la i komi anw yɛrɛ kan ka defu kɛ san wɛrɛ bon a ka ɲi mɔgɔ hakili ma wa mati yɛrɛ fila ale ka gɛlɛn dɔɔni donc an bɛ mati ninnu étudier pour que defu la an kana taa an yɛrɛ fɛngɛ wa cours de vacances bɛ organiser denmisɛnninw ye walasa u ye fɛn minnu kalan san kɔnɔna la ani san kura min kan ka na u kana ɲina u ye fɛn minnu kalan an bɛɛ b'a dɔn denmisɛnninw filɛ ni vacances dira dɔw bɛ u bɛ tulonkɛ dɔrɔn de kɛ u miiri yɛrɛ tɛ jigin kalan na bilen u bolo nin ye kalanko yɛrɛ bannen a ka di denmansaw ye k'u denw kɛ yelenw ye kalanko nasira fɛ u ka dɔnniya caman sɔrɔ hakilina baara ma nɔgɔ donc ka wagati bɛɛ ta denmisɛnninw kun u tɛ se ka fɛrɛ u tɛ se ka taa tulonkɛ kɛ u tɔɲɔgɔnw fɛ donc o fana bɛ se ka kɛ degun ye ka lase denmisɛnninw ma a bɛ se ka kɛ yɛrɛ kalan yɛrɛ nege bɛ bɔ denmisɛnninw la parce que n'a y'a ye ko i n'a fɔ jagoya de don parce que n'a ma taa soit a fakɛ b'a bugɔ ou a ba b'a bugɔ donc a kɛra jagoya ye a bɛ se ka taa a bɛ segin ka na mais i b'a sɔrɔ peut-être a tɛ ka foyi de yɛrɛ de ta jateminɛw y'a jira k'a fɔ denmisɛnninw bilama niveau de bɛ ka jigin ka taa fɛ jamana kɔnɔ donc kalan bɛ n'a fɔ masaw kɛlen bɛ ka u mago bɔ a la kosɛbɛ donc n'u bɛna cours nin na a b'a to u ɲinɛna fɛn minnu kɔ fɛn minnu kɛra ka tɛmɛ u hakili tɛ bɔ a kɔ u bɛ labɛn ka bɛn fɛn kura nata ma cours in a wagati ma jan heure 2 n'a janna kosɛbɛ heure 3 tile kɔnɔ ɲinɛ man kan ka kɛ denmisɛnw kɔ kalanbila waatiw la kalo 3 kɔnɔ ka d'a kan san kɔnɔ denmisɛnw ka faamuyataw tɛ kelen ye denmisɛnninw dɔw bɛ niveau t'u la donc vacances kɔnɔna na u bɛ se ka jateminɛ k'o denmisɛnnin ninnu ta k'u kalan pour que ka dɔɔnin fara u ka faamuya la kalanko sira la kalanso bɛɛ dama ka kan kalan in na wa jamana kalanko ɲɛmɔgɔyasow jɔyɔrɔ ye mun ye nin hakilina in na fɛɛrɛ jumɛnw do talen do ka denmisɛnw ka hakɛw segi u ma vacances ye sɛgɛn lafiya bɔ kuma de mais o kɔnɔna na denmisɛnnin bɛ se ka kalan kɛ k'a sɔrɔ o ni année scolaire ta tɛ kelen vacances ni congé ninnu dabɔra denmisɛnninw de kama u kan ka taa mun kɛ k'u yɛrɛ ɲɛnajɛ k'u ka denmisɛnniya jabɔ maintenant ni o temps in fana kɛra k'u la occuper sɛbɛkow la donc tagalen ɲɛfɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye kalan bɛ nege bɔ denmisɛnnin na b'a ye denmisɛnnin dɔw bɛ yen u bɛ se yɔrɔ dɔ la u bɛ bali ka kalan bila u bɛ murunti u bɛ ban fɛn bɛɛ ma sabula tellement u ka denmisɛnninya kɔnɔ se tun t'u ye u tun bɛ jagoya ka bila kalanw na ka fɛnw d'u ma k'u k'o mara k'o durusi ou ka fɛnw ɲini k'o dɔn jagoya donc u bɛ sɔn a ma parce que u tɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ mais n'u nana kɔrɔbaya k'a fɔ k'u yɛrɛ bɛ se ka décision dɔ ta u yɛrɛ ka ko la u bɛ se ka ban fo waati dɔ ka di denmisɛnninw ma u k'u reposer u ka fɛn wɛrɛw degi u ka baaraw degi u ka se ka voyage yɛrɛ kɛ ka taa b'u somɔgɔw ye u bɛɛ bɛ dɔ fara u hakili kan donc vacances kuru bɛɛ tɛ se ka kɛ kalan na kunnafoni kuncɛ la an b'a ladɔnna k'a fɔ kɛnɛya nasiraw la bana min bɛ wele ko koloci bana sɛgɛsɛgɛli ni ɲinini minnu kɛra olu kan an ka jɛ ka lamɛnni kɛ ni ka bɔ olu la jolicibana ye fɛn ye jolikisɛw bɛ ci denmisɛnniya la a furakɛ dɔgɔtɔrɔw ka fɔ la ani ko a taamasere bɛ se ka dɔn kabini den kalo 3 fo ka se a kalo 6 ma an dun bɛ don min na i ko bi bana in tigilamɔgɔ bɛ ka caya an ka jamana kɔnɔ bana in taamasiyɛn bɛ se ka kɛ mun wɛrɛ ye a taamasiyɛn fɔlɔ o ye den
bi to kasi la ou bien sufɛ ou bien ni a to kasi la sufɛ ni dugu jɛra somɔgɔw b'a kɔlɔsi ko a bolo a sen n'a bolo ninnu fununen don donc caman u b'a fɔ ko ka mugura donc o kɔni y'a taamasiyɛn fɔlɔ ye a taamasiyɛn filanan o ye waati dɔ la comme jolici bana de don donc ni jolikisɛ caman cira a bɛ se ka na ni joli dɔgɔya ye donc joli bɛ se ka dɔgɔya donc ni joli dɔgɔyara o b'a fɔ ko tubabukan na o b'a fɔ ko anémie donc o fana bɛ se ka kɛ taamasiyɛn dɔ ye maintenant ni jolikisɛ ninnu minnu bɛ yen n'u caman cira ɲɔgɔn fɛ min bɛ jolikisɛ la o de bɛ kɛ nɛrɛ ye a bɛ taa sigi ɲɛ la donc a bɛ kɛ comme sayi o b'a fɔ ko ictère donc ɲɛ bɛ kɛ nɛrɛ ye o fana y'a taamasiyɛn dɔ ye ani taamasiyɛn wɛrɛ bɛ yen o ye den bɛ to ka farigan waati bɛɛ donc kalo fila i b'a sɔrɔ den fariganen don o bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la jolici bana infestation fɔlɔ o ye dimi de donc dimi parce que jolikisɛ ninnu waati dɔw bɛ n'u cira ou bien ni o yɛlɛmana dɔɔni o bɛ taa jolisira ninnu datugu donc ni jolisira ninnu datugura joli tɛ se yɔrɔ min na dimi bɛ wuli o fɛ maintenant comme kolo ninnu ani kolotuguda ninnu olu ka jolisira de ka dɔgɔ ka tɛmɛ fari yɔrɔ tɔ kan dimi bɛ teli ka wuli o fɛ o de la caman b'a fɔ ko koloci. A yirala k'a fɔ ko jolicibana ye suguya 4 ye ani a sugu 2 juguman ko o tigilamɔgɔ tɛ se ka furu ɲɔgɔn ma. U b'a fɔ dɔ ma ko SS o bɛ yen u b'a fɔ dɔ ma ko SC o bɛ yen u b'a fɔ dɔ ma ko S beta plus thalassémie o bɛ yen o ni laban ye S beta 0 thalassémie nka n'i ye jateminɛ kɛ dɔgɔtɔrɔ sira fɛ an b'u fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ groupe 2 ye parce que o groupe 2 u kɔlɔlɔw taabolo ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ o la an bɛ to k'a kɛ groupe 2 ye nka n'i y'a forme jateminɛ kɛ an bɛ se k'a fɔ bi anw fɛ forme 4 bɛ yen. Jamana ɲɛmaw ye yɔrɔ dayɛlɛ point G n'a bɛ wele ko centre de recherche contre la drépanocytose yen furakɛli na sira fɛ jamana b'i jɔ 60 kɔrɔ 100 sigi la nka u bɛɛ n'a ta a ɲɛma ka fɔ la ko gɛlɛya dɔw bɛ u kan. Bi na banabaatɔ ka ca baarakɛla an man ca o degun b'an kan parce que dɔgɔtɔrɔ banabaatɔ kelen na i kan ka waati dɔ de ta a tɛ se k'a kɛ haraba ko la musaya ko bɛ bana min don ko a bɛ furakɛ nka a tɛ ban o sira fɛ kan kɛwale dɔw bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana dimi wuli a tigilamɔgɔw fɛ. Fɔlɔ o ye sumaya de nɛnɛ ni nɛnɛ bɛ yen donc ou bien ni den bɔra ni san y'a gosi o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dimi wuli ou bien ni ji dɛsɛra fari la surtout ni funteni waati donc ni u ka to ka ji d'u ma u ka ji min ka caya ani par exemple sumaya la u kana ko ni ji sumaya u ka to ko ni ji kalan ye n'u bɛ se ka ko so kɔnɔ yɛrɛ a kana ko kɛnɛma parce que ni fiɲɛ sumaya la sɔrɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dimi wuli farikolo fana kana sɛgɛn donc u k'u hakili to a la u kana taa ballon tan tile kɔrɔ ou bien ka nɛgɛsow boli ka tile ka nɛgɛsow boli ou bien ni nasuguyaw ninnu donc olu fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka dimi wuli ani fɛn bɛ se ka na ni dusu kasi ye o bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka dimi wuli donc u b'u hakili to a yɔrɔ la yɔrɔ min ni fiɲɛ tɛ circuler ka caya kosɛbɛ n'a tigi mɛnna sigilen a bɛ se ka dimi wuli ou bien musomanin minnu bɛ duloki ninnu minnu bɛ seere kosɛbɛ fo joli tɛ se ka circuler ka ɲɛ kosɛbɛ o fana na a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dimi wuli donc o dimi sugu dɔw bɛ yen n'a y'a minɛ n'a ma se ka fura sɔrɔ joona min b'a dimi calmer a bɛ se ka kɛ sababu ye ka a tigi tanya. Walasa ka bana in kɛlɛ a tigilamɔgɔw kɛra kulu ye o maa dɔw ye seriyali kɛ bana in kun kan. Fɔlɔ tun b'a fɔ ko den ninnu tɛ den si ma ye o la i b'a ye denmansa caman tun bɛ yen n'u y'a dɔn k'a fɔ ko nin b'a la ka bɔ u yɛrɛw fɛ a furakɛli musaka ka bon cogo min na u caman hakili la ko wagati tiɲɛ don o den kan quoi k'a sɔrɔ parce que tun b'a fɔ fɔlɔ ko bana in yɛrɛ ko n'i ye san 25 sɔrɔ ko y'a cayalen ye min fɔ bangebaaw ye ni nin den fasɔn min minnu bolo tiɲɛ na u ka kan k'u tɔbɔtɔ. Jolicibana furakɛlikɛla dɔgɔtɔrɔw ye a ɲini maaw fɛ ko waati sera sa sani furu ka kɛ u ka jeli ta k'a lajɛ n'u jeliw bɛ taa ni ɲɔgɔn ye.
an caga kulomajɔ la nin bɛ dansigɛ bi don kibaru la min labɛnna balimakɛ Abdulahi Kanta fɛ Kanta Media jasiraw kan. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.